Jamo kana jigin ɲɔgɔn na wala ɲina mamu ay kutuba yɛlɛmɛ ay mɔgɔw sensibiliser sagako in jagoya tɛ dɛ ni bɛ se ka dɔ sɔrɔ k'a don seli don cɛ wakili dola ye taa kilo 2 3 san sinon ɲina ne balamuso ni bɛ cogo dɔ ɲina i ka san 15 furu kɔfɛ i ka san 20 furu kɔfɛ i cɛ b'i ɲugu minɛ ɲina a b'i ɲugu minɛ a ye sagako in to yen saga sogo caman dunna misi sogo caman dunna bon ne nin fɛnɛ fɔra i b'a sɔrɔ nin bɛ goya saga feerelaw ye saga feerelaw mana fɔ cogo cogo an n'aw ta sɔrɔ sa a kana dimi aw kana dimi quoi Amidou baara ninnu ye jamajɛ baaraw ye walasa Amidou bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ yanni an bɛ segin ka na an da don an ka babu la Ni y'a kalo kelen bi y'a kalo kelen ani tile 2 Sa Majesté le Grand Saxe Mamadou Diaye Sakɔ ale y'ale minɛ ka bɔ an ka ɲɛ ka yeli ma a binna bɔgɔ y'a minɛ wagati caman kɔfɛ bana la bana min ni a ye dankara nin na bana in ma se ka dankari a ka limaniya la a ma dankari a ka fasodenya la bana in ma dankari a kun ka hami ka ɲɛsin Mali ma bana in ma dankari o la a ma ɲɛ min kɔ sa Ala y'a ka kɛta kɛ ka sababu kɛ bana min n'a kuntala janyana Amidou an b'a ɲini silamɛw fɛ k'a ɲini ɲamanajɔw fɛ ka fɔ ka dugawu kɛ Sa Majesté le Grand Saxe ni wagati ninnu gɛlɛyara tuma min na an bɛ labɛn na ka fɔ Abubakar Kanute ale ta ni san 1 ka fɔ k'an bɛna taa Ala wele k'an ka jɔnya jira Ala la ko Ala ka hinɛ o la waati kelen an nana kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko Saxe ka minijiw dɔgɔyara o la sa a yera k'a fɔ o siratigɛ la Saxe ka wagati laban ninnu bɛ se waati laban ninnu nana bɛn farifoni hakililatigɛ ka fɔ a dɔ la ani bana in bɛna fara yasa ka na ka baaraw kɛ an yɛrɛ tun ye kumakan labɛn yasa a ye baara min san 10 caman kɔnɔ a ye min dɔn na a ka dɔwɛrɛ dɔn ta wɛrɛ t'a la o kɔ a ka se ka na o baara kɛ jan b'o la o y'a sɔrɔ Saxe yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ fɛn min natɔ filɛ o bɛna ale ni diɲɛ fara a bɛna n'a teriw fara a bɛna n'a jɛɲɔgɔnw fara a bɛna n'a wolodenw fara a bɛna n'a furuɲɔgɔnw fara a bɛna n'a banaɲɔgɔnw fara a dɔgɔkɛ n'o ye Yunusa ye o ni ka fara maa wɛrɛw kan tuma min na Saxe nana bɔ a kalama k'a fɔ waatiw bɛna se min sɔrɔla seereya bolo ma o de ye a balimaw minnu tun bɛ yɔrɔ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yunusa a y'o wele ka na k'a fɔ ko belebele bɛ yen ko belebele min na a y'a kanu o ka kɛ Yunusa ɲɛna Yunusa yɛrɛ tun y'a miiri k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye n'a fɔ an bɛɛ tun y'a miiri cogo min na k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye nka fɛn belebele min ni o bɛ yen o ye tɔgɔ de ko saya
Alola sako kuma in kumandine aka kuma ula mais n'a ferla n'aw tagamara n'aw tara ciw la n'a nana restaurant kɔnɔ baro senfɛ n'a y'a kuma fɔ komi kuma in man di ne ye mais maa wɛrɛw kɔni tun bɛ yen a kuma fɔ minnu ɲɛna k'a fɔ ko ale sakisi ka wagatiw sera maa ye bilasirali min kɛ olu yɔrɔ o de ye ko u ka yafa deli sinon ka ala yafa deli sanga ni waati bɛɛ a yɛrɛ ka kuma labanw nana kɛ o de ye ala yafa ma o tuma a fatura o min kan an bɛ o ɲini ala fɛ ala ka yafa n'a bɛɛ lajɛlen ma Sa Majesté le Grand Saxe ne sigilen filɛ ale de sigiyɔrɔ la nin jamukan in ale de b'a ɲɛnamaya ale de y'a kanu k'a fɔ n ka arajo baara ko n k'o fara n ka kɛtaw kan a donni ma n fɛ ko tɛ ka sababu kɛ arajo baara ka girin a bɛ arajo ka girin dɛ ka bɔ o la sa fo ka na directeur b'o kɔnɔ fo bi Saxe taara k'an to ɲɛnafin na ka taa ka an ni arajo to ɲɔgɔn na o la foli bɛ se lamɛnjɛkulu ma minnu ye Saxe kanu nin baara ye ka arajo RFM kanu nin baara ye ka bɔ kunun na fo ka na se fo bi ma sɔgɔmada na n solila n nana sɔrɔ Mamadi Fofana Yiribakɔrɔ Mamadi Fofana Manzon jolen don n nana sigilen sɔrɔ n yɛrɛ jɔrɔ la ka sababu kɛ ni malidenw y'a dɔn ko ne bɛna don min na arajo la cɛ arajo bɛ minɛ ka kɛ i n'a fɔ lahara bulonba lahara bolonba an t'a fɔ ten sa a b'a fɔ ten an n'a sɔrɔ maa ma ta kɔnɔ mais a bɛ ye kɔni k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ yan n'olu bɛɛ kan ka wuli ko maaw tɛ misi min yɔrɔ la mais ko bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ji kelen tɛ o ye tiɲɛ n yɛrɛ kun jɔrɔ la bawo ka sababu kɛ maaw bɛ sɔrɔ ka don anw kan yan cogo min na a bɛ don a ma ɲi dɛ bawo maa minnu bɛ na an ka bureau ninnu na yan a caman na a b'a sɔrɔ u kɔnɔrɔ banna a caman na i b'a sɔrɔ u jigi a karila de an y'o damatan ni damatan minnu kɛ ni tɔɔrɔ ni juguya b'an kan ni jamana in kɔnɔ yan o de ye o maa tɔɲɔnen o maa minnu ni a bɛ ye ko janfa fɛrɛla fo k'a kɛ u bɛna to a la an sɔnna k'an da fara olu da min kan k'olu b'olu tɔɲɔ ninnu kɔnɔ a dɔ la a bɛ o de kɛra kara ye ka ɲɛsin an ma o de kɛra juguya ye ka ɲɛsin an ma o de kɛra maa caman kɛ sababu ye ka an kɔn o de kɛra sababu ye cɛ dɔw b'a miiri diɲɛ don o don yaasa an bɛ se ka don ko la ko min b'a to ni an bɛ ɲinɛ ni baara ninnu kɔ ne fa la ne tigɛ la an ka ko tɛ se a la ala ka yafa ma an ye nin cɛsiriba ninnu kɛ ka nin wulikajɔba ninnu kɛ a dɔ la a fanba kɛra arajo RFM na dɛ an jɔn y'a kɛ an n'an kɔrɔkɛ Sa Majesté le Grand Saxe ale ti an bɛɛ ale bɛ bɔgɔ bolo bɔgɔ ka girin o bɔgɔ ka girin a miiri bɔgɔ ka girin mais mana miiri bɔgɔ n'a giriya la ka miiri k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn juguya su ani tile k'a ye k'a fɔ adamadenw bɛ ka ɲɔgɔn fara ka nkalon na ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn mɔgɔw sa ka tila k'a ye ko nin bɛɛ kɔfɛ tugun ko fɛn min bɛna yira i la ko de i bɛ taa bɔgɔ de kɔrɔ bɔgɔ b'i minɛ k'i dun k'i pan an hakili ma se ka o tuma se ka to an ka an hakili bila ɲuman bolo kan a ma se ka to an ka dusukun koro ka bɛn ni ɲuman ye fo an tora min kɔnɔ o de ɲɔgɔn fara ka gulo ye ɲɔgɔn juguya ka ɲɔgɔn mɔgɔ sɔn Malgré Saxe taara
maliyɛnw sakisi taara maliyɛnw sakisi ye diɲɛ to ka taa k'a ka arajo to an bolo ka diɲɛ to ka taa k'a ka pilatɔw to an bolo ka diɲɛ to ka taa k'a ka yatimɛw to an bolo jɔnni bɛna saba kɔ la don dɛ jeliw ko fo ɲumandɔnba kelen kelen o tuma sakisi taara ka ci min to an bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an na k'a ta fanga d'an ma arajo ye musakaba de ye maa kelen baara tɛ ala barika la an b'an jigi kɛ an n'an jɛɲɔgɔnw ye sanumaw ye k'a fɔ a da tɛna to an na diɲɛ y'o de ye arajo donni ka girin surtout a kɛra ka bɛn ni waati laban minnu ma jamana dakurulen don kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw futunen don ɲɔgɔn kɔrɔ cakɛda ba minnu ni olu kan ka se ka jɛɲɔgɔnya an ni jɛɲɔgɔnyaba kan ka se ka kɛ n'o ye olu caman b'u sen tabara kɔnɔ bi maaw siranna maaw hawujara kuran tɛ sɔrɔ la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o waati kelen e ni ma ka jɛ san 10 de kɔ min ta ye arajo ye min ta arajo sababu ye ala k'o ka kalifa minɛ ka bɔ cɛ la a kɛra ala min ɲɛna ala de b'a ko tɔ ɲɛdɔn an b'a ɲini ala fɛ hɛrɛw ka caya tɔɔrɔko minnu b'an kun kan ala k'u yɛlɛma k'u kɛ hɛrɛw ye tɔɔrɔko minnu ni yɛlɛma cogo t'u la an y'a ɲini ala fɛ ala ko an n'olu cɛ janya de diɲɛ ye nin dɛ n'o tɛ diɲɛ ye layidu de ye bunahadamaden ni ka hadamadenya i b'i dalakan de bolo n'o tɛ an ye nin baara in kanu maa minnu sababu la a dɔ la n'olu tɛ yen baara in nege bɛ bila dɛ i ma hakili jigin jinɛ papu la hali sini ni n sigi k'an miiri kuma la nin wagati laban de la sa n bɛ se k'a fɔ ko nɔgɔyara dɔɔnin sinon kuma dɔ la e sigilen hakili bɛ jigin a la k'a fɔ ko i jɔ ka nin fɔ jinɛ papu ye dɛ i jɔ ka nin fɛn yɛrɛ ta tan dɛ comme si n'a fɔ i bɛ ɲinɛ kuma dɔ la k'a fɔ ko saya o kɛra donc o la sa Amidou komi kabi Samaji sur le grand saxe ale y'an bila ale ye diɲɛ to an ye kabi a ye yan baara bila baara bɛ bila don min na a y'a fɔ fo bi baara ma tabilɛ a bɛ sa waati min na a y'a fɔ a taara sakisi taara de kala k'a dɔrɔn de ma tuma min na an bɛ ka kasi ka miiri tuma min na an bɛ ka hami an bɛ ka jɔrɔ tuma min na an bɛ ka ɲɔgɔn wele tuma min na an bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna k'a fɔ ko ala ye sakisi ka miniju dɔgɔya an balila ka na ye ko firi kɛra jamana kan ka Mali fan caman gosi togo jugu mugu sisi bɔra gɔngɔn durunna dibi i bɛna ye k'a fɔ dugusɛda yelen o nan'o fara an y'a ye k'a fɔ ko bɔgɔkɔrɔ min ti kaburu bɔgɔ ye an ka cɛba Diko n'o y'an ka marakakɛ ye n'ale nana wele k'a fɔ ko général
sayo kamara ko ala ka kalfamna ska hey ep mamidu sidi be ala ko kibara mene enfe hakli jora mo folo min kan o karam balden kay nale wole ka foko arama jara di ben cerveau ngoni e ko sada sawe gabin ka bento kasula ngo kaso ko na kurumbi shuna ngo kaso ko minati ni nakili kasabu ke farade do kaso min kono ni baye ka fo armadu shekli bi toto be kaso intanga fe jeno rika mai baye ka fa kuma amashiba kabwanga jamana kono kuju ekli na jo benna o sajo bina wo ben mi ni ale ma foi fale wal ma ama foi bunya ni sura su kanwe jango munun jora jango sajo mi ni ayira ka fale na ngoni chama bo an sera ko na nan bi min jola kata soro ledu rebe ledu munye kuna manyaka foko torobe soro sunu soro benga kuma kundule kufuno kara le shuko ngo jarage so binara ta soro ite shuchala so binara ta soro ko banane nyonche ya sali balmo kata buye be dugu chamane ci o israere kan gurbe chenigalo be kele damnalike o kele jmeye e arama jaradi bel le cerveau ki akanun ka foko ibison ki jo ya sani jo jamana dembero koka ani konnana ka farafina dembero kan oni je dembero ko abina odisike tatai ko ka ni kele ko ka nyuni ka bo jamana en kono yo kele sramla pure kata bo bene bi ka bo so bina ki toro kono ahora ne mi fo jira amiru ko yala ta amiru mala mo ba fo ko kasa am se kuma na est-ce que se kuma na doron ba amiru ko chama fere garanya ya mo to jara ko chama garanya na est-ce que bale koroni amiru anga saw jansa amiru ko la kaso ala ka dawran de ma amiru ni be gela de koso aya ni she chama ni kene kilenga ya ka focus ben le cerveau kwa kanyini ka dama ku jamana mu bala ngo Europe continent la fakwa Cheyawa mam kalamat de fo soro me jakma o le mutayla ou bien jakma le mutay mi fera mu fie ni rola sur l'ente jati bala continent kele na fo farafina gun kele o jamana ka fara nyonga ka funengen doye farafina akili ka funengen doye farafina funengen fitini ka fo ku bonyange
Comme na ko parce que ko abuku ka nabo olu ka na joye ko na yone ko na bonu ko jumaye ko adonim be ni olu che continue kele jamana fala ñoo kan ka ñage mo maldew anta ñini ni be koso nga ben bonum ka soyna baw to tani ka soyna jolu fe ne to tala de ni ya ñini jolu ka lonia kono bon ne bi se ka ñini ne ka wasa ma to ye ka soyna de ma kunyala de ma to yala ma kunyala wa ma songala dogo fene o re fene kila ka wolo tugo ne re fene ka kasola do la men be korodo afobele ba fobele kara ba ni ma fo do shinit na se ka fo yelo dungo ko kuma ba fo wakati de fene bunta ye jile ma no bi clé fende wa mo ke nu fa na mena kwanga tabia onyini ku don ka dambe nyini ka don ka ko wiri nyi onyini ku don ko ka to ambulo chie o ba ko bi clé fende bi mo tisa ko fo ma kelen no o ko no lu ma kelen no ni no lu ma nyonye ko ni ejila mi nan tabi tu kelena yano da ba o jila sigire no ko do ne ko koro do ne ka o ne me ko do ani ko koro do ko do te dore che do ni ko che indu on to fa ami lo mele mo do dan fa shi la kati che fa ha ska sira ni jama kulu nya afamba we min ko na mi na nda do la somson abi benu yi ga ledu timere tu as tenu promesse ko torotina bin ni jamana en kan ke to ni na ko torotina bi jamana en kan kataso toroti ekan ash ko ke to la nyo kele bayira ko toro do be kan saya wal makaso wal ma desedo mi ni be frike dossier ani bolola tu as tenu promesse yela du dafa de ko torotina bi ni jamana en kan ke eben to isakola biti sabula bi da al-nasr masa ben flex sigi mina joila no e kaso mina adam ne babako kata kenyoroba ni aye sankele ni ko soro bi joila soni amina restaurant ni kaso en sans sabat de connaissance 3 ans de prison jije waradene nalaye mande sega son shila kana hakli koro dona sega boru chamangete koro afsika boru chamangete dono chi non to koye ko komnu ni avec la kale ka kara so ta klela de ne mande sega rekli ko de Adjan wala samala dele wala kanin kaso no surunya ka kaso no ko ke here amido ali be feni bon seko amido ula aman sensen kana na sensen kana ame ila donia ka fo nene ko ika sira ni jamana din famba nyem je kumba de balade bon ne da fo ne nyema strike kwati walma honorable strike kwati walma general strike kwati amiro wala ko me fo ko general strike kwati general strike kwati si ne ko ngoma ko do mali o monumenté
A kudomali manti jeno. Angwa ma wari ni. Chama sanu ni. Mais anga jamana flè la jaba min kono nga an yoro nyeni pour que jamana ka sega boni la jaba kono. Tuma mina anya jato fra nyogon kan. Ala mande sega de tuya kuma la sela e koy. Anya mo folo ko ni no yere wulu digo sula ranta. Ela bi min di jamama. Ako ala tako afara ko fen toro yanka kama be furan sanfla. Amiru ni wara kuma de. Ni kodo kuma de wallahi billahi. Ko sanfla. Kan fo ko fen toro. O toro ko yemu ya donima ko jeli bon. Ko yasa usika joko fo kidal kamle. Yasa kidal usika mine ko fo anga jenyo nyina mo soro munu sababu la misika barwa fon soro. Munu sababu la jeka jamfat na gerente bi anka katanga jamana China fo yake chumuna libe beto tiki la Russie. Ko oluka deme ko ka jo anga armée ko pour que o fene armée la benin ko fo fene ka sega mukunya ko fo ka soro français tara ko ni français tara communisme bita amiru yini beke ka ba sanfla bi do keleno ko ta ko kenna fo o munisma geni ne o français geni ko de kara kololo e ko de kara mashiba e ala te shini na lo yera na amina sigi amina kuma aminu ala kana ndese ro bu defon yelma ka an dew na mu don do galu fin kono galu fin mi sega be jamana e galu de galu mai jena na fo munisma mi amin timi ka ke o nyokuntola na fo barkan timi ya no e français ka kele bole min timi ka ke na fo nyokuntola. Amiru ayolu gen ka kidal mene kele chow la bene jebe ka waso ni majew ko nana de no te français geni tanga kololo de toro mi manka français geni te toro mi manka misma geni te shina amina mais mina min ko dron amina ya fina ngo ma fendombali amanyumante ni rofie na tamasima fola masima de sono fendombali manyumante ambala ka ye dogo kun temene na ko mau nana do nana sebenin ke ko bolo kan sebene munu ni abira ko maldenw murutile no irisi jamana ma adobe teleke ko irisi ka banga jamana kono adobe teleke jalakila min ye shinen do uka fola ko irisi bika epma mau magosa ske yego monto jara o fole aye do ye ko libi wuli ku bina jamana demere imay mali jamana deme chogo mina nyefina de nimalen ko kabi demeke mina nyefi ma mudi ma kelengele ana na mune a sebene do ko bolo la wulu de wulla u jamakulu min sebene do ko bolo la ko kubo joshi ko boy la inite joshi ko yejme akana ye jien fote o lu boran jamakulu mi o kara sababu ka jien jota yeno lu ga joshi min sebena yota uko ku ya joshi ko bolo la me o kla ka tata ka bla jien ko bolo bo sanfe ya bo ko bolo ni na yagba montu jara kumaye amidu tumaye mashi tumaye faransi tumaye japon kumaye ameridu tumaye mashi tumaye sisa lu munu tara joshi la joshi bo da ta sanga jien fe ima malenga mo de matugo ya amidu oh ninja makulu nunu ni na fo ko jamana ko fanga be demetani ka fanga churu ko de fanga demele ko yo wala na prota wala na jume ko ngalo ka pse ka demele ngalo mane se ko ma ngolo me ka tege joye jo qui ment à qui et qui ment pourquoi c'est pas possible la nouvelle doctrine. Mentir pour soutenir la nation. Contre qui tu mens à qui? Faut regarder. Ok. Mais tu mens à qui? Quoi est tableau croix? Oh! Au tableau croix! Quoi est ma mine sur la quoi est façon d'un jugu? Oh!
Kuna ngalon teke kambulo dabe ko kambulo hora ko ke sisimbire ko ke ladira ko ke faso kanu ko ke nimane ko ke jorjiga ngo la sani la meta shibla ka ta sarman ben darama ale ko kuni che ngalo kuni bi sigindo muna ki bi joro soro me kuni ngalo ki sigindo ki joro te de la soro mane sege ko namanyala mane ori kama ni sirike kuma na ala mede hui ne be kamalindo na kungo ala me bo tuma do be fo mali kono ya dina ko tasrafe amero ta fo ela ko dina re mali tia utoro fo a chemi mbo boada a chemi mbo okuma boada amusumi ba boada ha omi fa dugube o mi faga dugu be ko dine ma koro o dugu ye o manjane manne sigira ka taa sɔrɔ dine bi an songo sigira ka taa sɔrɔ dine bi an e ko awra ni chef lo go jade wo ya ma kulo nyeti la ora ni chef lo go jade wo wala e tu la de u be dugu munu kono no ba ko nu ka dugu re dine ka koro nu ka dugu ye u foka ne te do dine ko kuma la do kama mais dona min wara masi mande sigira ka ta soro dine bia kama ko dine mi miya ko da beche ulu tere ulu ngani atere o ka juga nu ka fenon bele nu ka barka bantere dine voilà quand ils disent dine là tu penses que comme dine Allah ils ont des problèmes avec Allah ça c'est un grand problème. C'est un grand problème. Hein? C'est des gens qui ont des problèmes avec Allah, le bon Dieu. Et c'est ça. Au Kokobolo Koumaï, on est allé flâner. On a sera la masia. Donne-moi ya. D'accord. Et mais au cas de me tout là. Féminin moro kunta kalama. Féminin moro kumaba kalama. Ou fleur pour le takou yanga pour la diena. Kafokulu Joshi. Una na min joshi yera to nyini boloma yo ta ko bla jien ko bolo bo sans fessa ka polémique wuli ka kunga wuli ka manga wuli fa be am klaka na do babul amidu albe fen mo sungo amidu ni ye kibar korofomi ni abora fo français abiye ko anka kuluba min no be wole ka fo ko groupe to damana etma abina fo 100 ube ka 8 mars wala nyina maya 8 mars 2026 no ni 100 bafla ani mo ani woro ye don krenkrenta no ni kala le bis sabay etmana sa abiye ko o don krenkrenen konnana ubina nyenaje bele ka franci nyenaje mina abike ibne ka fo 94 500 champigny o toro balay ndaro ko maison pour tous 6 places au Rodin ou bien au Rodin la sa ko ni franyo ngambay ni avec ton fait ton mino wala ka fo ko ton damana ni kuma bay de ta ton damana ko akala yini nye be ilenya wuli ga jo maliye oni ka seka mali don ke ka nyogon mine yasa anga do mali ani la jaba nyonche ma biye ka fo sa ko ni kene bele ba mi mina sigi mali don fe france jamana konana mami ni ademba taraka doma amido we muso bele nungo muso bele farso te nungo muso bele asani ki mango farso te ngame mami ni na fala no ni dambe mami ni aka bele abi talike ibina ka fol danaya ni bunya ni karama mi ni oba aka na obora ere yoro ni ma yo doye ka sabu ka afrako mboya be mande mboya masigi be mande o muso bele bay o na wole ka foko sa magasa
Nyɔrɔ la me doro fo. No doro ko itai. Gezan. Wala sa. An kɔni kuloma dalen bɛ to wa sɛgɛn ani waati bɛɛ kibaruya fɛn fɛn ni o sɔrɔla ka kɛ ni nin wulikajɔ in cogo ye an n'o da malidenw tulo kan. O tuma ko Ala ka sigi kɛ hɛrɛ la a musakako o ni laɲini minnu b'a kɔnɔ ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya olu belebele ɲɛsin groupe ton damala olu ye maa min ta k'a k'u ka marraine ye o sababu la ka na kɛ malikaw bɛɛ lajɛlen ye o tuma o ka sigi ye nin don kofɔlen na. Amina o la sa an bɛ taa ji min n'an bɔra ji min na sa an bɛ sɔrɔ ka na an sɔnni sigi bi kan bi tɛ 25 mai le 16 mai ni kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen an n'olu bɛɛ lajɛlen badigɛma k'o di malikaw ma.